بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت السميع العليم. أستعيل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أبلما الإسلام أبلما DMS-TV لجلجة جغلو بلا جني ملكنا أني ملكوكا أمي فلوكا فربا الله سبحانه وتعالى فوكا بركاتا والما دون ألما سوى الله سبحانه وتعالى ميكو كلمة جنو نادما دون دا فوشيكا مفانا باتو وتمنيكو فامكلاك الله فونغو كالا بركاتا تغنينغو الله ميكو كناي علي الله سبحانه وتعالى فوكا بركاتا والما دون كابي دفرانغا نموكا نما يني كشيني بركا يني چوامين الله سبحانه وتعالى فيكوكا بمنتا كباجوكا كراتوكا كنتيكا عبد الله كتراغلي سنزافاكا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد بن صلى الله عليه وسلم على نغا ملغو بصلي كشنتا امي على دلي على كنما چاما اني صلي چاما دامتي علي على ميغا صلي نغا نما لاكو كيرا كنتيكا ابال قاسم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. kala doniya ka fa tare tare aw bismillah ana mekun awa jemuka mandi kono na jemuka mini aw tedna ka ble mali kono ani malikoka na ka ma ko don ma ko kene walma wajul galaw ka kene sangani sanga walma dogo kuni dogo kun ame don ma baba bismillah ngani doni norama sijo ban gona no DMS-TV sijo norama bay o kum konna na ananga Oustaz bado ananga kramo ke bado ananga radio sigida kunga wajul gala bado no fadilatu Cheick ABOUBCAR DOUCOURE ami ala deli ala ka barka do anashila ala kana ka donu zidi ala ka hereka anay ale de ba ambulu ko bi tele ni na inshallah yano chame kuma da maga to na jamu fo kado kuma nyabla kuma kono o temenen ko fami do nga walanda kono Oustaz DOUCOURE. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. A'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أيها إخوان أخوات، أحييكم بأحسن تحية وأكرم تحية وأعظم تحية وأطيب تحية ألا وهي قول الجنة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي امين. افلنا الله يا ربي على ما برجلي امين يا ربي. كما لا جلما اوديني نبي دو على كما يورو ترايني كبو شيطان مرجين تورما وقت منكو امازيني سيتي الله سبحانه وتعالى كالا فو كالا بركدا ني علي فيفني وبرجلي كاين okoto mineko amikishin na macha ma yin sitga Allah subhanahu wa ta'ala fa ako jidi akachide san mainga noye Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam anaka sudngo ani sabon mo ani mu'minin mo ani mo tuglu ko ni disku noy fokata bla kiyama jodo na ya rabbi alaka on berejili fara ojo huluka ya rabbi no boray Allah be ba che mana musuma keregre ma DMS-TV DMS-TV mo kan ba be fefin clube an kana fefin yiba on sisa review safe ambu foku wala nyimo do ka dugo ku ye ka dugo yunu fe ka yini setiga ala fe amna mi fo ya rabbi alaka men kulo dama nala men kulo dama ya rabbi alaka bara no khali islam debe ya rabbi ala ko ke kira na sodu bo yenction bidalla ramaction sal ala rasul sallim ambal makay yini gal ke tugubna noy Aziz ye Doumbia
amma fungo a Doumbia kasige a Doumbia ayi ni galege to muna nere to Cheick ABOUBCAR Doucouré ka bo Segu alhamdulillah bi wajulu ke radio so chamana kere ma nga radio so ere o radio la voix des femmes muso ka radio so mi radio sigida ko ya ami émission fana ke o kuma ambi Allah ma ba be fo ko be wala ñu don ka dugo ku ye ka dugo ñu fe bismillah alhamdulillah wa kafa wa salawatullahi wa salamuhu ala habibil muhammadul mustafa sallallahu alaihi wasallam balma DMS-TV si jono rama ban la jël ke bagaw ci ani muso demse ani mabakro ina fa baraka balma ke ananga karamo ke ananga Oustaz ba fadilatu Cheick ABOUBCAR Doucouré kabo Segu radio la wajuli kala do tele la wajuli kala do bi anga wele blala aledi ma anga doni tabali banka anga doni si jono rama banka no majlisul ulama dan ma ka kene wal ma wajuli kala ka kene aledi ma mbulu ko robbi abena do walanda mun ngono walanda nafa ma walana barka ma halsa dorete awni ñogonce fo ga jamina jaga chari aga eme aga partager ko sababa ke amiga baranke awde jamgana be maka sawa bal make na udde Aziz Muhammad Doumbia Madu Doumbia denge amala dilala ka barka do chogorba ñan ci law saw Doucouré kuma bi bulon aya ni kuma di ajarayi alisa ambi ala fu ka ala barkada ala mi sona ka ñine ka bijirana ne anya layini ningana aka wele konona na ni ala bi jirana ambi ala foko ala barkada an sigila cogo mina an b'a ɲini ala fɛ ala k'an wuli hɛrɛ la amin an bɛna min fɔ yarabi ala ka fɔtaw ni kɛtaw yarabi ala k'a bɛɛ kɛ ala sago ye ala k'o kɛ kira n'a sodugo bonya sɔn bidon larama sɔn sɔli ala rasul Oustaz walanda min b'an bolo k'o di kanubaw ma k'o di an lamɛnbaaw ma kɛrɛnkɛrɛn ma DMS-TV mɔgɔw kanubaw bi walanda in a ka girin fo ka taa fɔ a ka girin walanda in bɛ kuma jumɛn kan a bɛ kuma ala siran de kan adamaden ni siranna ala ɲɛ baara bɛɛ bɛ ɲɛ nka ni ma siran ala ɲɛ baara bɛɛ bɛ tiɲɛ ɔ i b'a dɔn ko karisa bɛ siran ala ɲɛ cogo di fila de don an ka lalimu ye min fɔ a ye a bɛ min fɔ a da la o kɛwale ka sɔrɔ a la a bɛ dɔn ko e bɛ siran ala ɲɛ n'o tɛ e bɛ fɛn f'i da la nka a kɛwale t'i la e tɔgɔ ye ko munafiki yarabi ala kana kɛ munafiki o kɔnɔ bi taa walanda min b'an bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye ala kɛra Muhammad sallallahu alaihi wasallam don dɔ kɛra a la Jibrila nana a ma a ye foli kɛ a la k'i bilasira lamɛnbaa kanubaw cɛman musomanw ala kɛra sallallahu alaihi wasallam Jibril na o na a ma a b'a fɔ yukrimuka salama ko ala ko a ka foli f'i ye Jibril nani min kɛ ala kɛra kan jingo 120 ani kɔ a y'o de kɛ ala kɛra kan kira dɔw bɛ yen a ye jingo 7 de kɛ dɔw kan a ye 14 kɛ dɔw kan a ye 20 dama dɔw kan nka ala kɛra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ni tile bɛɛ waati bɛɛ a bɛ jigin ala kɛra kan a jingo o jigin a b'a fɔ ko ala ko a ka foli f'i ye o ni dafɛnw tɛ kelen ye dɛ a ko ala kɛra ko Jibrila ma a ko Jibril min i ɲininka bi a ko ya Rasulullah ya Habibullah o bɛ diya n ye a ko o tɛ dɔwɛrɛ ye yali ni ne Muhammadu soma yɛlɛmɛna ka bɔ dugukolo kan i ka da la yali e bɛ jigin dugukolo kan wa ou bien e tɛ jigin a ko tiɲɛ don a ko ne bɛ jigin a ko n wa ni ne jiginna hɛrɛ t'a la dɛ k'e bɛ jigin k'e bɛna mun kɛ ko n bɛ jigin ko hɛrɛ t'a la dɛ ko a fɔlɔ i ka da la fɛn 10 de bɛ yen min na o ta ka bɔ dugukolo kan fɛn 10 Jibril ko ten ko min na o de ta ka bɔ dugukolo kan o kɔnɔ an ka bi walanda o b'o de kan k'o ɲɛfɔ kanubaw ye a ko fɛn 10 de bɛ yen an bɛna o de ta ka bɔ dugukolo kan ko n'o o de bɛna ta ka bɔ dugukolo kan ko n'o kɛra o dugukolo barika banni ko hɛrɛ tɛ dugukolo kan o malamuso balimakɛ n'i y'a ye an bɛ nin fɔ aw ye dɔ wɛrɛ tɛ min bɛ ka kɛ sisan a ka limana di ne ni e ma a ka basigi di ne ni e ma a ka hakilisigi di ne ni e ma ko ja baara bɛɛ bannen don k'a ban pewu n'o kɛra baara bɛ ɲɛ nka halisa ni e ma se k'o limana sɔrɔ i bɛ sɛgɛn
i dusu bi tɔɔrɔ i bi ɲani i bi kuma caman bi b'a fɔ k'a sɔrɔ baara bannen don pewu nka ala kalenna ko ne ka dugukolo in ko n b'a tiɲɛ ta jɔnni b'a tiɲɛ ta ala ka jɔn ɲumanw maa minnu kɛra ɲumankɛla ye olu de bɛ dugukolo tiɲɛ kabini ala ka dugukolo da kira o kira cira ka na kira 312 ala kɛra mamadu ye a 13nan ye a kira o kira cira ka na a bɛɛ cira ka na dugukolo kan ko a ye balo hɛrɛ la a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ kira bɛɛ ci kun ye nin si ni si ma ɲɔgɔn sɔsɔ o ciliw kɔnɔna na a bɛ mɔgɔw de kɔnɔ ko lahara ko don ayi lahara ko tɛ na anw balola hɛrɛ la dugukolo kan yan an ma ɲɔgɔn tɔɲɔ a nafa bɛ jɔn nka a nafa de bɛ anw ni ka yan nɔ an kan ka hɛrɛ min sɔrɔ dugukolo kan o bɛ sɔrɔ kɛ an kan ka lafiya min sɔrɔ o bɛ sɔrɔ kɛ n'an sera kiyama o y'a dama ko wɛrɛ ye fana nka walahi ni yan man ɲi kiyama tɛ ɲɛ dɛ o kunna yarabi ala k'an do donna ɲuman fɛ k'an bɔ bɔda ɲuman fɛ o kumana kumalen surunna jibila ko ale bɛna fɛn 10 ta ka bɔ dugukolo kan wala na a bɛ mɔgɔ bɛ min na a mɔgɔ bɛ walawalali de la nka n b'a dɔn an tɛ se ka tɛmɛ dɔ wɛrɛ kan an tɛna se ka caman ta a fɔlɔ a ko ala kɛra ma sallallahu alaihi wasallam ko ale bɛna fɛn 10 min ta ka bɔ dugukolo kan ko a fɔlɔ anza adla bainal amra a ko ale bɛna laadiliya o ye arabukan de ye a bamanankan kilennenya ko a bɛna o ta ka bɔ faamaw la Allahu Akbar ko a bɛna kilennenya ko k'o ta ka bɔ faamaw la o kɔnɔ n'i y'o jateminɛ kɛ ala kɛra a ye tiɲɛ fɔ Jibirila ye min fɔ a ye n'a y'a fɔ a ka sahabaw ye a ye tiɲɛ fɔ a ko a bɛna laadiliya ta ka bɔ faamaw la debi kunungo fo kana bila bi la faama bɛ sigi waati min na a bɛ min fɔ a da la ani a bɛna wuli waati min na o tɛ kelen ye dɛ an ka kodɔnna dɔ ko fanga ye dɔrɔgu de ye ahɔ n'a donn'i golo la a bilali baara do dɛ o de la anw ka farafin faamaw u b'u ka mada kɛ ka mada kelen kɛ ka fila kɛ ka saba kɛ n'i ye seko ye u ka to a la dɔrɔn Allahu Akbar mais ni wari ko don i wari b'i bolo ni fanga don fanga b'i bolo ni dɔnni don dɔnni i dɔnna mun de bɛ yen i ti bɔ a la k'a di maa wɛrɛ ma wa Allahu nka n'i y'a ye o ma se k'o kɛ kana jigin a la dɛ fanga dɔrɔn ko don donna golo la n'o donna golo la a bɛna o bɔli min kɛ k'a di maa wɛrɛ ma i ka da la o ti bɛn a golo ma o kɔnɔ a bɛ sigi kan min kan ani a wuli kan o tɛ kelen ye o de la i komi a ye fɔlɔfɔlɔ la sɔrɔsiw de tun bɛ fanga ta o bɛ marifa ci ka mɔgɔ caman fa o kɔnɔ démocratie de nana o la ko o min bɛ kɛ k'o ka dabila o kɔnɔ ni a bɛna na dɔrɔn ko a ye parti politique sigi a ka n'o kɛra o kɔnɔ mɔgɔw ka vote ye ni min jara mɔɔw ye o na sigi fanga na ka sɔrɔ kɛlɛ t'a la ka sɔrɔ jagoya ko t'a la o kumana ko baara ka sigi u sen kan o de kama o nana n'a nin cogo de kan o kumana olu minnu ye o fɔ i bɛna ye u sigi kan u bɛna min fɔ ani wuli kan u tɛ kelen ye k'a sababu kɛ mun ye ni ale sigira fanga na don min na ale b'i kale ko je jure tu es jure de quoi i b'i kale mun na o de la n delila k'a fɔ n ka émission na n ko maa o maa n'i bɛna sigi fanga na an ka jamana yɛrɛ aw ka di o depuis Baba Modibo tile waati ka na sisan u ma kɛ anw tile la depuis o waati fo ka na se sisan ma maa o maa bɛna sigi fanga na i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye silamɛ de ye awɔ an ka jamana in kɔnɔ yan i y'a faamuya o mun na a ka nɔgɔn i kɛra silamɛ ye wa i kɛra chrétien ye wa i kɛra taabolo o taabolo ye n'i bɛna sigi fanga na i b'i kalen kɛ kale ni jumɛn a ka n'i jɔ k'i bolo kɔrɔ ko je jure i b'i kale mun na tu es jure i b'i kale mun na e ma kale nin fɔ o i b'i i da b'i ka sɛbɛnnifɛn min na n'o ye kuranɛ ye i bɛ kuranɛ de ta k'i bolo da o kan i b'i kale ne bolo dalen filɛ kuranɛ kan kuranɛ ye ne ala ka kumakan de ye wa ne da bɛ nin kuranɛ in na ni ne ye faso janfa ne bolo de dalen filɛ kuranɛ kan nin dɛ wa kuranɛ kana to ne na
Allahu akbar ne ni aninga nafolo faso bi se ka tanye cogo mun na mbo ke o kuma na fango do constitution na fama o fama ni bi sigi bi kale Allahu abo cogo la ni ye chrétien ni bina sigi chrétien dambe ju dande Qur'an na dambe ju damu ka bible o kuna o bible bi ni bolo da o ka bi kale aka ni bolo korata da jésus bi kale muna fui o kuna banga faso na folo dunga ba ku yu kale kale muna ma kale mu ikuma infamia o abo chukula ni ete chrétien nga dambe botuma fe jumena no e konroni sane dambo odila o kuma ibu ta ku bolo da ka ki kale faso de benyana Allahu akbar o kuna no kera cheni mi mesera abi dabla cheni mi mesera abi dabla o ma kele ka ma keme ni rodu ma kele ka ma bakele ni rodu kileni mbaliya o kuna obi dabla doyala tara de yikale de ki bolo dai ka batuma feka ni ye faso java doro wallahi yikale mina titui Allahu akbar o de la amene yini nyemo fe kerengere ma sente mo minum bero ku jije kan do condition na note amanya folo de ke jamana shit ka tanye fo clean ka ke ni clear ma ke jamana nyeta te sisa jamana de beta ka kuliya mu yake mu ko ma wuli ko be maliko no ko fana jamana ni mama ya fu ye kalotige nene an commerçant do kuma na ako surajo fefembe an kerefe ni tara yororo la ki ka dala anga commerçant baw économique banunu ko wallahi ka be ayoro fa be u bi se ka milliard ko nati ka da anga jamana ko Allahu akbar tellement que u bi jamana ndon bo e ka laje an ga jamana ngona mu ne bi ke no fe ne bi ta san ko fe ni ngana nai ni warti ya bi se ka ke ya aish o jamana wara minnu ma an kerefe a container ubina kana ta an ne ka yoro la yenno no na tsaka ta abu ga yoro la ne ga tsaka da ile fo ya no rola boy ba do yoro la ku ja kun na fulubiya Allah o ko ni baraka ra cieka mi mesina obi dabla o kuma na ko la diliya ko bina takabo famaula o ko la diliya o ko re kliniya obina takabo ka Allah o ni kliniya taraka boy o ko na bara ceni de ni anga justice laje alisa kle fle na muta grève la wa bi yere u ya damine ko mo bu ka hakela o kuna akara baray Allahu akbar ka fa akara baray sisa justice minganga kle ni yake alu kele ngele nubina sigu kangu kale ni mi chrétien ni mi islamé ni mi tondigi ibi kale ola ni kale nuna qui ka serment permetté o kona min be sena be dabla Allahu akbar ay do rate de wallahi ni faso na fulu du i rate de ala bi bona jingika i re ko ala bi bona fo jibo fanaka Allahu akbar nga no makala an ko mo ka kli modu disra ala nye o kona akara chugodi akara barede o kona gele adu be beka mo be torole du do rate de nyemgo de makli ni nyemgo klena e ka dala fate ko mo lo olu bikli o misala joye jume conseil na Burkina président no ye Ibrahim Traoré ala ka barka do ula amin asigila fangana awula ka suka mabaw ma ka suka kodono ma ka dugo yinu fe ka barka yinu fe u ka fara nyonga ku bolo di nyoma u ka jamana mbe dige mi ngono ala ka se ka bo ala o kuma na u ye boyen dama ay kodono wele ye ko gouvernement sigi aya gouvernement sigile ako aya ale mo be mina ela baraka no sisa réseaux sociaux be ro fa be sisa kalo ndiga tala o abero fa be o namara to lo o kuna sisa awulila ako minye président sarai ale jenoko awo kunga capitaine ne do aka capitaine ijara abo warta boye minnu nganga kai fe minnu nganga kai o yere de ma wasa kuma te sara yere ma parce que ajede meke ibe so mureti so sarabo flana karbina ito sara sabana telephone ito sara nanina dumini ito sa imo ko be fe na be so akona ali na soro million ngele dire ma ebso dunga tammi adiorote o e mo ko be fe na ebo berejele soro e be wor dunga tammi bana de wor du yorote o kuma na ale jiana atako meka kuma ibe ka fo me de o kele mige
ɲɛmɔgɔ jɛn'a ta kɔ a mɔgɔ ma kɛ miliyɔn 100 na a mɔgɔ ma kɛ miliyɔn 50 la a mɔgɔ ma kɛ miliyɔn 1 na a mɔgɔ ma kɛ foyi la a b'a ka kapitɛni jala min ta o sara min da a y'o de ta a kura n'o ye ko wa o de fana b'ale bɔ fa bɛ k'u maa na e min ye k'e bɛna kɛ minisiri ye fa bɛ k'u ye e bɛna fɔ k'e bɛna sara ta dɔ bɛ b'i ta la dɛ a jɛri ye dɔ bɛ b'i ta la a ma jɛ ye dɔ bɛ b'i ta la mun na ɲɛmɔgɔ jɛra ta dɛ n'i ko i ti jɛnɛ yɛrɛ i bɛ bɔ a la maa wɛrɛ b'a ta o tiɲɛ walahi o tiɲɛ o bɔra yen députéw olu nana sigi député minnu sigila u ma Eli ka sigi o u dara mɔgɔ dɔw la ko a ka nɔgɔ olu ma olu bɛ se ka faso kumakan fɔ u m'a kɛ mɔgɔ 100 ye dɛ maa bi dama ko maa bi 81 u dan n'o dɔrɔn ma u m'a caya sisan mɔgɔ bɛ jumɛn na nin kɛlen puisque u y'a dɔn ko jamana bɛ degun kɔnɔ u y'a dɔn ko an ye fantan jamana ye o kɔni ɲɛmɔgɔ jɛra a ta kɔ minnu d'an bɔ kɔ fana jɛra o ta kɔ minnu d'an bɔ kɔ taa n'o ta kɔ yali fa bɛ ko maa na Burukina bɛɛ ko min bɛ se ka wuli ka jɔ k'a bɛ gɛrɛfu kɛ wa dɔ ka kɛ k'a lajɛ kɛ n'i ye gɛrɛfu kɛ i ka kan ni min ye o bɛ da i kan o puisque ne jɛna n ta kɔ ɲɛmɔgɔw jɛra u ta kɔ e fantan mun na e ko e tɛ sabari anw ta kɛra cogo di aw minnu ko k'aw ye ɲɛmɔgɔ ye tilennenya bɛ min e bɛ min ta miliyɔn 100 ani kɔ i ko i bɛ den cɛri ta o den cɛri o yɛrɛ min bɛ kɛ o tɛ ta a ta sira fɛ o kɔni a kɛra baara ye dɛ den cɛri e y'o ta o tɛ ka kɛ ji siraw ye o ka kɛ fantanw dɛmɛ sira ye o tɛ baasi ye i yɛrɛ ye min ka kan ni min ye o dir'i ma o kɔni min ye minisiriw ye a wajibiw ka dɔ b'u ta la n'o kɛra dɔ bɛ bɔ jamanadenw ka tension na o tɛmɛnen kɔ minnu ye député ye k'o ye CNT mɔgɔw ye jɔn y'o Eli k'u sigi maa m'u sigi o aw yɛrɛ ka mɔgɔw de b'a la ani aw yɛrɛ b'a dɔn minnu bɛ se ka faso jɔ aw y'olu de ta ka fara ɲɔgɔn kan o tuma na raison tɛ yen nɔ k'u bɛna o ka kumakan fɔ u tɛna maa si ka kumakan fɔ u tɛna kuma minɛ k'u bɛ t'o fɔ jamanadenw k'u bɛ t'o fɔ k'u sigilen dɔ ma o tɛ yen o kɔnɔ sigi ma o sigi ma yɛrɛ de ka kan kan o kɔnɔ n'u sigi ma kɔnɔ ni o contraire n'a sɔrɔ olu bɛ miliyɔn 2 ta miliyɔn 2 ka ca olu ma o normalement miliyɔn 1 ou bien 500 ne bɛ ɲininka ɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ yen ko min bɛ 500 sɔrɔ kalo kɔnɔ e ye kelen ka 500 sɔrɔ kɔnɔ e tɛ dɔrɔmɛ kɛ e tɛ fin e tɛ jɛgɛ 500 ka d'e ma o sen de i ka essence sɔngɔ na o sen de i ka so sara la o sen de i ka téléphone musakaw la 500 t'e bɔ aw ko aw mago bɛ faso dilanli la aw ko aw mago bɛ jamana dilanli la munna aw bɛ taa nin kɛ o si ma malidenw jɔrɔ o ye miliyɔn 2 ta o si ma malidenw kɔnɔ o kunna ko sariya ko député kan ka na député 100 ani député 70 ani 4 ani kɔ e b'o faamuya cogo di o man ka kɛ o hali ni député a kɛra député 170 ye sa ani 4 ye o tɛ baasi ye o tuma na a ye wari dɔ somme dɔ ta a kɛra 1 miliyɔn 1 ou bien a kɛra 500 ye a y'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ ni min ko pied a y'o bɔ a la a banna jɔn bɛ se k'o ko kana kɛ jɔn y'u sigi mɔgɔ m'u Eli k'u sigi o bon i b'a dɔn nin yɔrɔ la ko nin si ta tɛ faso nɔfɛ ko nin bɛɛ ta ye jumɛn ye a bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini de nɔfɛ a bɛɛ ta ye jumɛn ye a bɛɛ bɛ posi nɔfɛ a si ta tɛ faso kelen ye ni min ta ye faso ko ye walayi o kuma fɔ ko tiɲɛ ne bɛ diɲɛ kɔ n ye min mɛn ko bɛn de cerveau ko k'a bɛ diɲɛ ta kɔ o ka ɲi ni bɛ ne hakili jigin politicien belebeleba min na n'i ye politikiya fɔ diɲɛ in kɔnɔ Mali in kɔnɔ yan walahi n'i ma Umaru Mariko fɔ i kɛra hasidi ye walahi n'a sɔrɔ Umaru Mariko bɛ yen a kun tɛ kɛ ta dɛ ko dɔ kɔni bɛ kɛ n ko a bɛ hakili jigin a delila k'a fɔ mɔgɔw ye waati min na ni députéw tɛ député bulon kɔnɔ ko ale jɛn'a ka sara kɔ miliyɔn 20 ko a jɛn'a kɔ o ma kɛ a jɛn'a kɔ Allahu Akbar parce que a ye fasoden ɲumanya ta k'o de kɛ parce que ko o tɛ député bulon kɔnɔ bilen c'est pas normal olu ka sara ta Allahu Akbar sara tɛ d'olu ma nka bɛ bila banque de la a ma taa ta o bɛɛ b'o kalama o kɔnɔ o b'a jira e fasoden ɲuman ye gɛlɛya bɛ faso kɔnɔna na aw minnu ko k'aw ye fasoden ɲuman ye k'aw bɛ jamana tɔgɔ la ka kuma k'aw bɛ ka fasodenw tɔgɔ la ka kuma aw ma se ka jɛ aw ta kɔ n'aw ma jɛ aw ta kɔ ni ma service wɛrɛ wulila k'aw b'a ka gɛrɛfu kɛ jɔn nɔ don aw de nɔ don aw ɲɛmɔgɔ de ma tilen walahi ni ɲɛmɔgɔ tilenna fa tɛ ko mɔgɔ la k'a b'a fɔ fiɲɛ dɛ sisan a bɛ tɛ k'a ka gɛrɛfu kɛ yan ekɔlidenw b'u ka gɛrɛfu kɛ nin sisan lundi tɛmɛnen
kana bila o la ko 5 jours o mɔgɔ bɛ min u ye dɔ sɔrɔ magistrat yɛrɛ fana filɛ ka gɛrɛsi daminɛ u y'a daminɛ bi le 29 o kɔni a kɛra cogo di sɔɔni n'a fɔra ko école karamɔgɔ yɛrɛ fana ka wuli k'u ka article 39 fɛ o kɔni a kɛra baara ye n'a fɔra ko dɔgɔtɔrɔw fana bɛ wuli kun o kɔni a kɛra cogo di jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo di grève ti jamana dilan o bon nin bɛɛ ye min ye ɲɛmɔgɔ de ma tilen awɔ ɲɛmɔgɔ de ma tilen n'o ni e ye ɲɛmɔgɔ ye ni ne jɛnna n da kɔ walahi min bɛ dugu ma fo a ka sa a tɛ se ka fi bɔ n'a ko pied tɛ i b'a bɔ i bɛ maa wɛrɛ sigi maa ba caman de bɛ yen o mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ la o chômage diplômé bon bi gɛlɛya min bɛ yen bi ɲɔ ka gɛlɛn dun ka fa ma sabati dun ka fa ma sabati jamana o jamana i ka da la kɔngɔ bɛ yen kɔngɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ ko bana bɛ yen filanan kalan fana tɛ yen anw bɛ ka kalan jumɛn kɛ français ani arabu kalan an ka kan don an ka kan tɛ o an ka kan tɛ yan ayi an ka kan tɛ walikan de don arabu o français o a bɛ ye walikan de ye o e ka kan tɛ tant que i bɛ ka walikan kalan f'i ka sa i bɛ jɔnyɔ la kalan fana t'o fana na o kɔni a kɛra cogo di a kɛra baara ye sabanan kɛnɛya fana tɛ yen taa dɔgɔtɔrɔsow la bi walahi bi an bɛ kalo jumɛn na novembre kalo nin kalo in ye bana kalo de ye i taa dɔgɔtɔrɔso bɛɛ falen don n'u ye évacué ka taa Gabriel Touré ou bien ka taa Fozé dayɔrɔ tɛ yen o kunna yan'aw ka bila dɔ wɛrɛ la a ye fɛɛrɛ kɛ a ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛnamaw jɔ yɔrɔ fa bɛɛ n'o kɛra min bɛ senna a bɛ dabila o hali ka mɔgɔ évacué ka taa kɔfɛ o si man ka kɛ an ka jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna o ma baara ɲɛnama kɛ o ala k'a hinɛ u na i y'a ye n ba baara ɲuman kɛ n ba baara ɲɛnama kɛ normalement région o région dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama kelen kan ka jɔ yen maa man ka bɔ Gawo ni ka na Bamakɔ yan maa man ka bɔ Segu ni ka na Bamakɔ yan maa man ka bɔ Moti ni ka na Segu o man ka kɛ dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama kan ka jɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la i mago bɛ minɛ o minɛ na a bɛɛ lajɛlen dafalen kan sɔrɔ a kɔnɔna na o n'o kɛra jamana bɛ se ka taa ɲɛ o kumana DMSTV kanuba mɔgɔw ni an ka walanda fɔlɔ ye ko an ka dɔn ladiliya Aziz wallahi ni ladiliya ye jamana o jamana tiɲɛ baara tiɲɛna pewu fo an ka ladiliya de ta o ye kilenna n'o anw kilenna wallahi ni ɲɛmɔgɔ kilenna jamana kɔnɔdenw i hinɛ bɛ don olu la olu bɛ dugawu kɛ su ni tile e ma sisan mɔgɔw kan yɛlɛmana munna ni sɛgɛn kɛra adamaden maliyɛn na ka ban o y'a ka limana bannen ye dɛ kuma caman fɔ dɛ o kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka limana d'u ma nka an b'a dɔn réseaux sociaux sanfɛ an b'a dɔn radio sow la an b'a dɔn télévision sow la sisan ministre nana n'o ye docteur Cheick Kokala Mayiga puisque nin kɛra an b'a dɔn ale tɛ yen a bɛ politique mɔgɔw dɔn a yɛrɛ ye politique mɔgɔ ye wa mɔgɔ min don denmisɛnnin tɛ a hakili jugu carilen don n b'a dɔn n'a sigila a kɔni bɛna ko dɔ kɛ n'a sigila a bɛna ko dɔ kɛ n'o kɛra an mago bɛ min na o ɲɛ bɛ sɔrɔ n'u b'a fɛ mankan ka da n'u tulo b'anw ye wajulikɛlaw ka kumakan n'u tulo b'an ka kumakan na n'u b'a fɛ mankan ka da u kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ sen tɛ mɔgɔ ko mun ye député minnu bɛ yen a ye dɔ bɔ u ka budget la a ye dɔ bɔ a la jɔni fɛn fɛn kan ka kɛ dɔɔni filanan a y'a jija a ka balo nati jamana kɔnɔ jɔni n'o tɛ marifa daburu b'i kan kɔngɔ b'i la mɔɔw bɛ sali kɔrɔ dɔn m'a fɔ cogo di fɛnkɛ kɔngɔ ye f'an k'o fɔ aw ye o kunna ni laadiliya sabatira diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ i ka d'a la jamana bɛ ɲɛ nka ni laadiliya tɛ yen baara tiɲɛna o kumana k'i hakili sigi ko ni min filɛ ka kɛ nin ye Jibira ko ale nana ka na o ta ka bɔ dugukolo kan laadiliya ta ka bɔ kilennenya ta ka bɔ dugukolo la o bɔra anw ka faamaw na o bɔra anw ka justicew la o bɔra anw ka fɛn bɛɛ lajɛlen la a kɛra cogo di ayi baara mɔgɔ bɛ k'a ye ko faamaw dama tɛ o i bɛ baara o baara i b'a kɛ ni laadiliya ye i bɛ arajo sow la a kɛ ni laadiliya ye i bɛ wari min sɔrɔ k'u n'o ye ka da taa ŋanamu kɛ a b'o cogo la i ye dɔgɔtɔrɔ ye baara kɛ ni laadiliya ye a b'o la i ye commerçant ye baara kɛ ni laadiliya ye a b'o la i kɛra karamɔgɔ ye baara kɛ ni laadiliya ye i bɛ fɛn o fɛn na baara bɛ kɛ ni laadiliya wajibi tɛ a bɛɛ tɛ faamaw ye dɛ a dɔ b'a anw yɛrɛ fana na anw yɛrɛ fana de man ɲi anw de man ɲi an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma o kunna a filanan a ko cogo di wa anza taqwa indal ulama wa anza taqwa indal ulama ko bi ala ye siranya ta ka bɔ dɔnnibaw la n y'a f'i ye ko walanda in fɛrɛlen don a fɛrɛlen don ko ala ye siranya ko bɛna ta ka bɔ dɔnnibaw la
ala ye siran ye jumɛn ye i k'a dɔn ko yale pili fɔra ko fangatigi dɔ n'o ye ala ye wahidul kahhar faama tɛ se k'a dilan e yɛrɛ karamɔgɔkɛ e ye jɔn ye fangatigi ye jɔn ye o ye ala ye i k'a dɔn e bɛ ka diɲɛ fɛn fɛn kɛ o ala ye bɛ se fɛn bɛɛ la mɔgɔ m'a faamuya sɛrɛni n'i sera na ala ye k'a dɔn ko ala bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la i ye kuma faamuya i ka fɔta n'i ka kɛtaw i b'a bɛɛ dɔn nka n'i ma sera ala ɲɛ i bɛ kalo tigɛ n'i ma sera ala ɲɛ i bɛ janfa kɛ n'i ma sera ala ɲɛ i b'i kun siri mɔgɔw kunna n'i ma sera ala ɲɛ i bɛ jɔ sɔn fɛn bɛɛ ma o kunna ala sɛnɛya bɔra anw ka dɔnnibaw la bon bi e ka wajibiw lamɛn bi arajow la e ka wajibiw lamɛn bi télévision na e ka wajibiw lamɛn réseaux sociaux sanfɛ karamɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ fɔ bi min ti fɔ dɔrɔn min na sa sisan o dɔrɔn de ti fɔ n'o bɛ fɛn bɛɛ bɛ fɔ o kunna a kɛra baara ye dɛ o kunna an bɛ min fɔ u ye fo an k'a dɔn ni ala ye sera bɔra yen baara tiɲɛna pewu ala ye bonya belebeleba kɛ karamɔgɔw ye a y'a kɛ karamɔgɔw ye a ma kɛ maa si ye o kumana fo karamɔgɔw k'a dɔn olu bɛ kiraw de jɔyɔrɔ la parce que ko bɛ ala kira ko te sallallahu alaihi wasallam el ulama umana ullahi ala kalkihi wa hum bihim zahim ko dɔnnibaw ye ala ka danayamaw de dɔnnibaw de ye ala ka homme de confiance ye ko wa u k'a dɔn ala bɛna u ɲininka dɛ u ka layidu danaya ninnu na yali u y'a dafa min u m'a dafa ala b'u ɲininka dɛ anw kɔni ne dugukolo ne b'a fɔ n bɛ wajulu ka radio so yintan sanfɛ n b'a fɔ n bɛ wajulu ka radio sigida kuma na n b'a fɔ aw ye n wele ka na bi fana wa n filɛ kuma na kan n b'a dɔn maa caman de nin bɛna cari maa caman bɛna a lamɛn u bɛna nafa caman sɔrɔ a la o tuma na an ka hakili sigi an k'a dɔn ko dege o dege bɔ an ka jamana in kan yan dɔ yɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔ fila don maa fila ala kira de y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam dɔ dɔ sabaw ye ala kira ɲininka ako silfani min umma iza salaha salaha nas wa iza fasadu fasada nas el umra wal fuqaha ako modo fila be ale muhammadu mantuna nulu nyena bebi nye nulu chena bebi che kira ka sabo ya ala kira o jonu ye ako Donibaw ani famaw fuqaha de Donibaw Donibaw ye jonye o ye karamɔgɔ de aw de ye diinɛ kalan ni ma ɲɛ ni b'a tiɲɛ aw de b'o dɔn aw kan ka tiɲɛ fɔ faama ɲɛna a ye tiɲɛ fɔ ala ka dafɛnw ɲɛna n'a fɔra el haku haku de kɔrɔ ko tiɲɛ ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ tɔgɔ de ko el haku ko tiɲɛ n'i ye tiɲɛ fɔ maa ɲɛna a diyara a ye a b'a mɛn a ma diya ye a b'a mɛn walahi hali n'i ko man d'a ye i ye tiɲɛ min fɔ a b'a fɔ karamɔgɔkɛ in filɛ ka min fɔ walahi tiɲɛ don karamɔgɔkɛ in filɛ ka min fɔ dɛ walahi tiɲɛ don a b'a minɛ a diya a mana minɛ e yɛrɛ kɔni k'a kɔni b'a dɔn min kɔni fɔra ko tiɲɛ don ni karamɔgɔw fana dɛsɛra ka tiɲɛ fɔ ko a kɛra cogo di a kɛra baara ye dɛ o kumana fo an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ ye ala ta de ala ye bonya belebeleba min kɛ karamɔgɔw ye a fɔlɔ fɔlɔ ni président n'a ka furusiri bɛna kɛ jɔn bɛ wele karamɔgɔ de wele ni a ka denkundi bɛna kɛ jɔn bɛ wele karamɔgɔ de bɛ wele ni a muso sara ou bien a den sara ou bien a balima sara ou bien président yɛrɛ su dalen filɛ jɔn bɛna a seli Donibaw Allahu Akbar i ka garaje bɛ banna pewu i ka président bɛ banna pewu n'i wulila dɔrɔn fo mɔgɔw tun bɛ girin e dalen filɛ e tɛ se k'i sen da e tɛ se k'i bolo ta jɔn bɛna bila e ɲɛ sisan ka seli e kan o tɛ karamɔgɔ de ye e kɔni ala ye bonya belebeleba kɛ karamɔgɔ ye dɛ ala ye bonya belebeleba bɛ karamɔgɔw ye ni karamɔgɔw kora n'o ye ka ala ta tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye k'a dɔn ko ala yɛrɛ de ye tiɲɛ ye k'o fɔ mɔgɔw ye o kunna mɔgɔw bɛ da e la mɔgɔw bɛ e minɛ a diyar'u ye u bɛ k'i fɛ a ma diya u ye u bɛ k'i fɛ n'i ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn ala b'a fɔ Jibirila n ka jɔn nin filɛ nin a filɛ ka ne ta ɲɛfɔ mɔgɔw ye dɛ Jibiril o kumana Jibiril ni ala kanu don a dusu mɔgɔ a kanu don mɔgɔw dusukun na Jibirila bɛ dugawu kɛ e ye maa ɲumanw bɛ dugawu kɛ ye a diyar'u ye u bɛ dugawu k'i ye a ma diya u ye u bɛ dugawu k'i ye a diyar'u ye u bɛ k'i fɛ a ma diya u ye u bɛ k'i fɛ munna e ye tiɲɛ min fɔ n'o ye ala ye maa tɛ se ka ala kɛlɛ maa o maa n'i ye ala kɛlɛ i t'a ala ɲagama ye depuis kunungo ka n'a bila bi la jɔn y'o exemple ɲuman ye anw fɛ yan bi Seydou Chérif Ousmane Madane Haidara n'o fɔra dɔrɔn jire
wasade n'o ye jire ye ale ka faw bɛ wuli i ye kuma in faamuya depuis kunungo ale ye weleda daminɛ ani sisan cɛ a bɛ san 40 bɔ kuma in faamuya dɛ maa caman bɛ girin na u tɛ Hayidara dɔn anw bɛ Hayidara dɔn ni Seku depuis Hayidara bɛ bɔ Segu ye Bamakɔ yan wagati min na a gɛlɛyalen a bɛ taa Segu anw ni Hayidara bɛ don Basiriki Kane ka mobili kɔnɔ an bɛ taa Segu burusi kɔnɔ dugu la ka taa waajuli kɛ o tɛ sisan in jɛ o bɛ san 38 na bi denmisɛnnin caman t'o dɔn dɛ depuis kunungo fo kana se bi la a t'o tiɲɛ sira kan wa faamaw ma wuli a kama wa a kɛra cogo di karamɔgɔw ma wuli a kama wa a kɛra cogo di bɛɛ lajɛlen ma wuli a kama wa a kɛra cogo di walahi n'i ye Ala ka tiɲɛ fɔ i tɛgɛ bɛ Ala de bolo Ala b'i tɛgɛ kɔrɔta o kunna hali n'u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'i sen minɛ k'u b'i bɔ k'i bɛn u tɛ s'i la o kunna Hayidara de y'o misaliya de ye ka di kanubaw ma k'o di a lamɛnbaaw ma fo an k'a dɔn n'an ye tiɲɛ fɔ mɔgɔw bi tiɲɛ sira minɛ o kunna karamɔgɔ an ka sira Ala ɲɛ fɔtaw ni kɛtaw la an k'a dɔn an bɛ ka fɛn fɔ nin wa Ala bɛ taa ɲininka a bɛɛ la dɛ an ka misiriw kɔnɔna na an bɛ ɲininka dɛ an ka fɔtaw ni kɛta ninnu an bɛ ɲininka dɛ ni ɲininkala e dun bɛ Ala ka danaya mɔgɔ de e de ye Ala ka homme de confiance ye n'a fɔra k'e ma se ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye fo ka taa kɛ ni dungɔ ye e bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ ye dɛ wa e ka minɛ ko ka jugu ka tɛmɛ bɛɛ ta kan mun na a fɔra i ye Ala ka sira min kala i y'o dɔn i dɛsɛra k'o tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye Ala b'i minɛ a filanan mɔgɔ yɛrɛ bɛ tigɛ i la wa i bɛ to dugukolo kan i ma nin ma o kuma n'i y'a ye dɔgɔyalen bɛ karamɔgɔw kan n'i y'a ye bonyabaliya bonyabaliya bɛ karamɔgɔw kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ u dɛsɛra ka tiɲɛ fɔ o min dɛsɛra ka tiɲɛ min fɔ dɛ i ka da la o de kɛra sababuya ye ni ka u fɛgɛya n'o tɛ dugukolo kan maa tɛ min ka bon dɔnnibaw ye wa Ala kɛra k'a disa de ko sallallahu alaihi wasallam ko al ulama'u warasatul anbiya ko dɔnnibaw ye kira ka nabiɲumanw tiɲɛ ta ba ye nabiɲumanw ye Ala ka maaba de garanti foyi tɛ dugukolo kan min bi nabiɲuman i bɛ kɛ nabiɲuman fana nabiɲuman bɔra kɔfɛ i bɛ se ka kɛ kira ye o tuma na ko nabiɲuman minnu bɛ yen n'olu ye Ala ka représentanw ye ko dɔnnibaw de olu tiɲɛ ta ba ye o kuma kɔrɔ jumɛn ye ni nabiɲuman ninnu tɛ yen dɔnnibaw de k'an ka jɔ u jɔyɔrɔ la pour que ka se k'o dafa Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ likulli qawmin hadin ko mando o mando bɛ yen ne ye maa d'u ma min b'o bilasira o kɔrɔ ye di n'i ye maraka ye komi ne ye maraka ye Ala ye marakaw bila n'o ye maraka karamɔgɔw ye o b'u wajibi k'u ye marakakan na n'i ye fila ye fila karamɔgɔw bɛ yen u bɛ ka wajibi k'u ye filakan na n'i ye kɔrɔbɔrɔ ye kɔrɔbɔrɔ karamɔgɔw bɛ yen u bɛ ka wajibi k'u ye kɔrɔbɔrɔkan na n'i ye siya o siya ye a bɛɛ karamɔgɔw bɛ yen i kɔni bɛ se ka fɛrɛ ka taa jahanama kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ k'i m'a mɛn i y'a mɛn dɛ e de bɛ se ka ban n'o tɛ siya bɛɛ lajɛlen bɛ wajibi kɛ bi siya bɛɛ lajɛlen bɛ kuma bɛ ka mɔgɔw bilasira e de bɛ ban arajow la o télévision na o réseaux sociaux la o kan bɛɛ lajɛlen bɛ kuma bi Ala ka diinɛ bɛ fɔ e de bɛ ban n'i banna a bɛ kɛ jɔn a bɛ kɛ e de la o kuma de k'a dɔn o dɔnniba ninnu de k'o de ye naɲumanw tiɲɛ ta ba ye maa min ye naɲuman tiɲɛ ta garadi wɛrɛ tɛ min kɔ n'i bɔra naɲuman i bɛ kɛ kira ye ani kiraw tiɲɛ tɛ ba ye n'o ko fɛn jumɛn bɛ yen garadi bɛ dugukolo kan min b'o bɔ ni k'i b'i ka sara ɲini diɲɛ na yan i t'a sɔrɔ maa si tɛ yen min bɛ se k'i sara ka avion jɔ ka d'i ma o t'i sara bɔ ka mobiliw d'i ma o t'i sara bɔ ka wariw d'i ma o t'u sara bɔ e sara bɛ jɔn bolo Ala o tuma n'i sera ka Ala ka tiɲɛ fɔ Ala bɛ dafɛnw karaba o b'a d'i ma a diyar'u ye a ma diya u ye Ala o b'a d'i ma o tuma na Aziz waati koro kama an ye fila dɔrɔn de fɔ an ko an b'an jija ka taa sabanan na a tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ waati bɛ kurun na i ye kuma faamuya an ka sabanan ta wa anza abarakatul ardi ko dugukolo barika ko Ala bɛ n'o ta ka bɔ yen a dugukolo barika ma ban sisan fɔlɔ la anw faw tile la an bɛ taa dabanikurunin ta an bɛ taa sɛnɛ kɛ o bɔra yen an bɛ sari kɛ o bɔra yen sisan tracteurs bɛ yen taariw bayirikaw de bɛ ka siyɛn sisan nka o n'a ta bɛɛ barika tɛ suman na bi n'i ma engrais kɛ i ka suman na bi a ti ɲɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ la anw bana min na dɛ n'o ye an ka
sunu ɲama sunugu ye depuis décembre kɔnɔna na ni ka taa janvier kɔnɔ ka taa février kɔnɔna na e b'a ye u bi nɔgɔw ta ka taa bɔn foro la o kɔnɔ ni samiyɛ sera dɔrɔn mois de mai ka don juin ninnu na i ka da la o bi nɔgɔ yɛrɛkɛ o nɔgɔ min bi yɛrɛkɛ dɛ o de bi kɛ ka dugukolo barikaya nka bi ni engrais ma k'a la a kɛra baara ye bi duguba kɔnɔ yen nɔ hɛrɛ bɛ duguba kɔnɔ bi ka tɛmɛ burusi kɔnɔ burusi kɔnɔna fɛn fɛn de bɛ yen n'u y'u ka sɛnɛ kɛ e ka da la u b'a bila jigiɲɛ kɔnɔ san kelen san fila san saba bɔ na a kelen si tɛ yen ko san u bɛ san ɲɔ sɔrɔ bilen puisque n'u y'a bila jigiɲɛ kɔnɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun olu b'a ta ka taa n'a ye sugu la ka taa a feere ka sɔrɔ k'u ka na san ka sɔrɔ ka na n'a ye wa olu fana bɛ balo olu la burusi kɔnɔ i taara malodugu la olu bɛɛ ten i taara ɲɔdugu la olu bɛɛ ten olu bɛɛ ten barika yɛrɛ tɛ suma na bilen o kɔnɔ a kɛra baara ye dugukolo barika banna pewu ni dugukolo barika banna a bɛ kɛ cogo di anw bɛ fɛn min d'a la barika tɛna don o fana na dɛ o kɔnɔ ala ka sabari d'a ma ala ka muɲu d'a ma dugukolo ale sabarilen don dugukolo ale muɲunen don a fɔlɔ an b'an ka so jɔ dugukolo kan an b'a ci ka don a kɔnɔ a ma kuma an b'an ban k'an ciw a kan an b'an ka mobiliw boli a kan an b'an ka avions boli a kan a ma foyi fɔ o bɛɛ lajɛlen la an bɛ tila k'a sɔgɔ fana ka tila ka ji bɔ a la a ma foyi fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'i bɛ taa don o duguko kelen yɛrɛ fana i bɛ taa bila o duguko kelen kɔnɔ o kɔnɔ a kɛra baara ye dɛ o kunna dugukolo sabarilen cogo min na an b'a ɲini lamɛnbaa cɛman na musoman fɛ anw yɛrɛ ka sabari ten i k'a dɔn ko baara ninnu bɛ cogo min na ala tilalen don baara la k'a ban pewu ni maa min sera ka ɲuman sira ta alihamudulilayi nka n'i ye juguman sira ta walahi i ti bɔ diɲɛ so sugu la ala bɛ bɔnɛ jigin i kan wa i bɛ sa fana i kunnangolama wa i bɛ saba fana i labankojugulama wa i bɛ sa fana i dɔgɔyalema Baba Modibo Keita ala ka hinɛ na a photo tɛ nin ye aw ka studio ko Nɔrɔma in kɔnɔ n'o ye DMSTV a photo tɛ nin ye aw ka fɛngɛ kɔnɔ nin han ale ye jamana jɔ koyi san 8 i y'a faamuya a ye jamana jɔ a kun taara tɔgɔ jɔn na n'a ye fɛn o fɛn ye a bɛna o dilan a ka yɔrɔ la an ka maakɔrɔ y'a fɔ an ye i mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na Modibo y'a bɛɛ usine sigi an ka jamana in kɔnɔ i mago bɛ fɛn o fɛn na a y'a bɛɛ usine sigi a kɛra cogo di a taalen ye min kɛ o y'a bɛɛ ci ka ban pewu bi a tɔgɔ tɛ ka fɔ wa mɔgɔ tɛ ka sama ale nɔfɛ a ye baara ɲuman de kɛ ka bila o n'i ye ɲuman kɛ ka bila i b'o de sɔrɔ n'i ye juguman kɛ ka bila i b'o conséquence sɔrɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ an ka an fa ye nin ye a n'an ka indépendance tabaa n'o ye Baba Modibo Keita ye a n'a tɔ ɲumanw yarabi ala ka hinɛw na ala ka yafuw ma cɛba minnu b'an fɛ yan musoba minnu b'an kɛrɛnkɛrɛn ma an ka tradition mɔgɔw an bɛ dugawu k'u ye denmisɛnw don ala ka hakili ɲuman d'u ma jamana kana ala k'a d'u la ala ka jamana kanu d'u la maa o maa b'a fɛ k'an ka jamana in dɛmɛ yarabi ala ka n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ nka maa o maa b'a fɛ k'an ka jamana dafiri i kɛra faama ye wa i kɛra waritigi ye wa i kɛra karamɔgɔ ye wa i kɛra maa sɛ o sɛ ala ka kun k'o da o kunna m'o ma ɲini an ka jamana kɔ ala k'o kɛ kira na sɔn bidon la ma sɔn la rasul alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala al-mustafa balma islama balma DMSTV studio Nɔrɔma ban lajɛli kɛ jɛkulu lamɛnni kɛ jɛkulu cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw bɛɛ barika da an kun bɛ ka boli walanda ba min kan o de ye laadiriya walima ala ɲɛ sira ye an balimakɛ n'an ka Oustaz ba n'an fa Oustaz ABOUBCAR Cheick ABOUBCAR DOUCOURE ɲɛmakɔrɔ alhamdulillah Falajɛ Modibo Sidibe ka premier ministre ka Modibo Sidibe ka kare la coy wajulikɛla don dɔnnibagaba don alhamdulillah Oustaz comme jamana bɛ crise la wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw fɛnɛ bɛɛ mawulen don nafolo tɛ maaw kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn ko gɛlɛyaw fo ka taa se haminako caman ma dɔw bɛ se ka ɲɛfɔ dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ komi an b'a ye k'a fɔ aw ye moriw ye halisa fayida kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn bolo i ni ala cɛ k'i tilen k'a di lajɛlikɛ jɛkulu ma minnu mago b'a la u ka se k'u mago dilan n'a ye i ka dɔɔni ɲɛfɔ la ala k'an bɛ sɛbɛn o ma amin yarabi n'i y'o fɔ dɔrɔn ne bɛ nisɔndiya an bɛ ala fo k'ala barikada ka an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna min d'u ma u ka bigi ni papiye ta wa a b'u nafa o ye jumɛn ye n bɛna fayida min d'u ma usa dɔw dɔrɔn u bɛna e yɛrɛ wele DMSTV jamakulu mɔgɔw bɛn'u wele k'a f'u ye
o tɛ fayda wɛrɛ ye dɛ o ye salatu ye ala nabi ka sɔli kɛ ala kira o de ko yɛrɛ o de dayɛlɛni yɛrɛ ye ko ne dugure ko k'a fɔ karamɔgɔw ye ko k'a fɔ dɔnnibaw ye ko k'a fɔ lalimuw ye ko k'a fɔ kodɔnnaw ye ko ka sɔli kɛ kira kan walahi wurudi si tɛ dugukolo kan min bɛ sɔli bɔ wurudi si tɛ dugukolo kan min bɛ sɔli bɔ Allahu akbar i b'a fɔ mun na o b'a diya ni ko Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim ne ma nin fɔ siɲɛ kelen ya ko ala bɛ mɛlɛkɛw bɛɛ yamara u ka sɔli kɛ ne ka siɲɛ 10 n'i ye kelen kɛ u b'a k'i ka siɲɛ 10 Allah o ka di dɛ o promo ye o sɔli kɔrɔ de ka dugawu k'i ye bon ne bɛ ɲininka mɔgɔ bɛ minɛ k'o f'i ye ne ko mɛlɛkɛ minnu bɛ ka sɔli kɛ e ka o mɛlɛkɛ miliyɔn 1 don wa ayi dɛ mɛlɛkɛ miliyari 1 don wa ala de b'a da dɔn mɛlɛkɛ biliyari 1 don wa ala ko wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa ko maa si tɛ ale ala ka mɛlɛkɛw dɔ dɔn fo n'a bɔra ale ala jinɛ ni adamaden bɛ faralen ɲɔgɔn kan ko nin ye ko mɔgɔw bɛɛ lajɛlen jate o ye maa miliyari 21 maa miliyari 21 bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ k'o dɔw ye o ye jateminɛ kɛ i ye kuma in faamuya o sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn jinɛw ma mɛlɛkɛw t'o la ni k'i bɛ mɛlɛkɛw ta o la kun i b'a ye mɛlɛkɛw ka ca n'o ye ko ne ye sɔli kɛ kira ka siɲɛ 1 pewu ko ala bɛ mɛlɛkɛ ninnu bɛɛ yamaruya o bɛ sɔli kɛ e ka siɲɛ 10 o kunna o de la n k'i ma wurudi si tɛ yen min baraji bɔ sɔli bɔ a yɔrɔ de ye nin mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen ka sɔli kɛ e kan dakuru ɲɛ 1 k'o fɔ siɲɛ 10 fɛn jumɛn baraji b'o bɔ foyi tɛ yen min baraji b'o bɔ o kunna i b'a dɔn yɔrɔ la ko in dɛ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko in ye Muhamadu ko de ye o dali ye jumɛn ye dɔ dɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ nana ka a bɛ Medine a sigilen bɛ misiri kɔrɔ suma na i ye kuma in faamuya sahaba dɔ kɛra bɔ taamana ka bɔ jirisun kɔrɔ ka na ala kira kɔrɔ a ko ya Rasulullah ya Habibala ya ala kira ɲɔgɔn ne bɔra jirisun kɔrɔ ka taama ka na e Muhamadu kɛrɛfɛ n y'a compter senpara ɲɛ 1 senpara ɲɛ 2 senpara ɲɛ 3 ka bɔ jirisun kɔrɔ ka na e Muhamadu kɛrɛfɛ yan n y'a compter a bɛnna senpara ɲɛ 100 n y'a kɛ ɲaamɛ 100 k'a ni e ala kira Muhamadu sallallahu alaihi ɲaamɛ 100 Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa sallim ala kira nisɔndiyara a ko ala ka jɔn a diyara n ye nka a ma bonya ma a ko ala ka jɔn i t'a dɔn bɛ ka fɛn f'i ye min baraji ka bɔ nin ye wa ko ka sɔli k'ale Muhamadu ka siɲɛ 1 pewu ko baraji ka bon ɲaamɛ 100 ɲaamɛ 1 o 1 260 270 sigiyɔrɔma 100 joli o ye des millions caman ye ko nka ka sɔli kɛ ala kira Muhamadu ka siɲɛ 1 pewu ko baraji ka ca ɲaamɛ 100 ye ɲaamɛ 100 tɛ dɛ ɲaamɛ 1000 ɲaamɛ 1000 tɛ dɛ ka sɔli kɛ ala kira siɲɛ 1 pewu mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen ka sɔli kɛ i kan e ka da la n'i ye diɲɛ sanu bɛ fara ɲɔgɔn kan i kulo ma dɛ i ka dugu de lamɛn kosɛbɛ dɛ n'i ye diɲɛ sanu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ wari bɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ lulu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a sarakati walahi ka sɔli kɛ ala kira ka siɲɛ 1 pewu a t'a bɔ a ka ca a baraji ka bon n'a ye o kunna n bɛna min d'u ma o ye ka sɔli kɛ ala kira kan sɔli dakuru ɲɛ 2 n bɛn'o d'u ma Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin adada ni'matillahi Allahu akbar n bɛ segin a kan Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin adada ni'matillahi n y'a fɔ n k'u ka bigi de papier ta dɛ n bɛ segin a kan Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin adada ni'matillahi o tɛ siɲɛ 3 ye o kɔrɔ ye de Allahumma sɔli ala i ka kisi nɛɛma jidi ala sayidina Muhammadin an kun di Muhamadu kan adada ni'matillahi e ala ka nɛɛma hakɛ mɔgɔ bɛ ala ka nɛɛma hakɛ dɔn wa n'i t'a dɔn balimamuso bila ka dɔ f'i ye fɛn o fɛn bɛ sankolo la a bɛɛ ye ala ka nɛɛma ye fɛn o fɛn bɛ dugumakolo la a bɛɛ ye ala ka nɛɛma ye jinɛ ni adamadenw ani jikɔnɔfɛnw a bɛɛ ye ala ka nɛɛma ye ko k'o kɛ baraji ye ko k'o kɛ hinɛ ye k'o se jɔn ma ala kɛra Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kunna i b'a dɔn yɔrɔ la jaa sɔli in baraji ka bon o kunna n ye nin sɔli in di a ma bi ye don jumɛn ye alhamdulillah bi tɛ mardi ye wa ka bɛn novembre kalo 20 ani tile 29 ma a ka saba kan yanni dɔgɔkun wɛrɛ cɛ n'a kɛra min a tɛna o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye o kɔni i b'a wurudi siɲɛ joli siɲɛ 1000 siɲɛ 500 siɲɛ 66 bi 66 o ye Alawi jate ye 500 o ye dugawu jaabi ye 1000 ala ko n sɔnna
e ka wurudi ka bɛn ni hakɛ in ma dɛ siɲɛ 1000 siɲɛ 500 ani siɲɛ 60 ani 6 e ka saba kwa dɛ nka bɛ ka gindo dɔ f'i ye balimamuso e ma ko gɛlɛya b'i kan e ma ko juru b'i la wa e ma ko kamanagwa b'i la e t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na i b'i ko wɛrɛ ka t'i jɛ min na kana t'a fɔ faama ye kana t'a fɔ waritigi ye kana t'a fɔ karamɔgɔ ye walahi n'i sera faama min i b'a sɔrɔ o ta ka jugu n'i ta ye n'i sera waritigi min i b'a sɔrɔ o ta ka jugu n'i ta ye n'i sera karamɔgɔ min i b'a sɔrɔ o ta jugu na min de ɲɔgɔnna t'a la jɔn ye o ye faamaw ka faama ye e k'o wele dɛ i bɛ sɔnni wurudi siɲɛ joli siɲɛ 5000 ani 55 o ye musiba ada i b'o kɛ fɔlɔ i bɛ 500 kɛ e ka 5000 kɛ e k'o saba ka se dɔgɔkun kelen ma n k'ale ni ala la kamanagwa min b'i la juru min b'i la hami min b'i la n k'ale ni ala la ala bɛ kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ k'o kɛ kɔnɔjɛ k'o di kanubaaw ma o k'a kɔrɔbɔ dɔrɔn yala n'i ye ala wele ala bɛ dafɛnw de karabaw b'a k'i ye o nka n'i sera faama ma i hinɛ t'a minɛ i sera waritigi ma i hinɛ t'a minɛ i sera karamɔgɔ ma i hinɛ t'a minɛ e hakili karamɔgɔ bɛ hinɛ mɔgɔw la bi yan ayi i yɛrɛ bɛ surun olu b'i tɔ kun ci ka taa fɛ o o kumana k'o di u ma filanan dɔ bɛna fɔ ko nin ka ca sɔli dakuruɲɛ 3 filɛ nin Allahumma sɔli ala sidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi wahidu razaku salatan da'imatan bidawami mulkillahi wahidu razaku abana ni sol kangara de ko sol ni sol kamamadi soli mero fajme abe dalailu karatu ko sol mar jazidu dalailu karlati walafi soli kemenani ani soli biduru ni me yero fajme yomal arbiyai asema ko Allahumma soli ala sidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi kodono de be kan labe fama be kan o e mo be wardi la ba fa Allahumma soli ala sidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi wahidu razzaqu Allah salatan da'imatan bidawami mulkillahi wahidu razzaqu abana wahidu razzaqu ba wurdi kolosi nyekele siɲɛ 100 ani siɲɛ 10 ani 7 i bɛ 7 kɛ i bɛ 10 kɛ n'i ye nin kɛ sɔgɔmada fɛ yanni ka taa se tile bɛnni ma i b'i ka musaka sɔrɔ n'i y'a kɛ su o su a diyara maa ye e ka nasɔngɔ ye 400 de ye wa 1000 de don wa 10 de don wa a diyara maa ye a ma diya maa ye i ka nasɔngɔ kɔni b'a sɔrɔ o kunna ko n di kanubaaw ma u k'a kɔrɔbɔ maaw caman bɛ kɔnɔ gɔnnen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na o kumana an ye nin sɔli in de d'u ma pour que u k'a kɛ kamanagwa mun bolo u ka wuli waati koro kama. Sadugure waati sera sinon kuma wɛrɛ tun bɛ yen an kan ka don walanda kɔnɔ mais arajo la kuma walima télé la kuma wagati la ko don an bɛ an kɔ don maa wɛrɛw bɛ na o komi kɔnɔna na an bɛ an ka technicien sɛgɛn mali ɲinan b'a fɔ n'o David Sako ala ka barika don a n'a si la Sadugure yɛrɛ y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ kan na an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ k'an ni ala k'an ni dɛmɛ ani jire alhamdulillah studio kɔnɔ an b'a fɔ ka barika da ala ka barika don a n'a si la maa min jɛmukan na bɛɛ ka sa n ka balimakɛ n'aw denkɛ de don Oustaz Abdul Aziz Mamadu Doumbia nka yan'o cɛ Oustaz Doucoure i ka téléphone numéro bɛ segin a kan lajɛlikɛ jɛkulu filɛlikɛ jɛkulu i bɛ segin a kan an ka bɔ kuma kɔnɔ. N y'a faamu ni ala sɔnna a ma ni ala ma baasi kɛ an bɛna an jija an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka walanda in tɔ dafa nka ne tun b'a fɛ ka jeni ka ɲimi d'u ma a siɲɛ wɛrɛ an b'a di o bɛ di jenika ɲimi n'i y'o kɛ o ye taa kana taara ko i b'o kɛ bi i b'o sɔrɔ o la karamɔgɔ Doucoure wajulu kɛrɛba don radio gintan na la voix de femme o tɛmɛnen ko radio sigida kunkan n'o filɛ nin ɲɛmakɔrɔ ya an bɛ wajulu kɛ sɔgɔma o sɔgɔma 10h 11h aw fana y'an wele karamɔgɔ Doucoure ka numéro filɛ nin 79 09 99 79 a ne fo ka ca dɛ n bɛ segin a kan 79 i bɛ 7 kɛ ka 9 kɛ 09 i bɛ 0 kɛ ka 9 kɛ 99 i bɛ 9 kɛ 79 i bɛ 7 kɛ ka 9 kɛ n'i ye nin kɔngɔ i bɛ karamɔgɔ Doucoure sɔrɔ o t'a bannen fana dɛ wa a bɛ WhatsApp sanfɛ n'i b'a fɛ ka WhatsApp ci karamɔgɔ Doucoure ma k'a ɲini hakilila faamuya o don i ye faamuya ni donna an ka page fana kɔnɔ i y'a sɛbɛn ko karamɔgɔ Doucoure i bɛ n ye o kumana numéro min kan ka d'u ma nɔgɔma o de filɛ nin ye rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin Oustaz Doucoure bɛ dugawu dafa an ka bɔ kuma kɔnɔ an b'a fɔ Allahumma salli ala sidina Muhammadin wa ala ali sidina Muhammad wa salim rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين